Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma bi alamisa don in na min bɛ bɛn juwe kalo tile 27 san 2023 an balimaw ka yiraw la k'a fɔ aw ka kunnafoni gafew jɛmukan min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma min bɛ tali kɛ ni waati mana se sanga 30 kɔnɔna la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ walasa gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ jamanaw a kun de jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ u sigiyɔrɔ la cogo min na an kɔni ta ye ka lakale bamanankan na jamanaw a ka se k'an lamɛn arajo joliba ani télévision joliba sanfɛ a ka se ka kunnafoni sɔrɔ ni y'an sigilen o kɛnɛ kan minnu bɛ k'an lamɛn arajo joliba ka Bamako yan Segu Sikaso Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ minnu fana bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la jamanaw an tɛ ɲinɛ aw kɔ an b'a fɔ ɲɛna aw danse aw bisimila kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan jamanaw gafe minnu b'an bolo kɔrɔ bi a bɛ tali kɛ fasidon sɛbɛn min ye l'essor ye ale bi yan le devoir ale b'an bolo kɔrɔ l'indépendant bi yan Nouvel Horizon bi yan nɔ min bɛ tali kɛ le serment ale bi yan le challenger ale bi yan fo ka taa se les échos welewele ni fasidon sɛbɛn ninnu limanaw ni waati kɔni ma tan tɛgɛ ma an na a bɛɛ lajɛlen lakali aw ye walasa a ka faamuya sɔrɔ cogo min na o la an b'a daminɛ teliya la ni fasidon sɛbɛn min n'an kama ko l'essor limanaw a jarala k'a fɔ Mali furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel Asimi Goita ye ale bɛ Irisiw ka jamana kan ni waati in na kunungo yɛrɛ min ye colonel Asimi Goita ye ko a jiginna min ye pankuruji kɛnɛ min n'u filɛ nin ye Saint Petersburg o filɛ nin ye Irisiw ka jamana kɔnɔna la a jarala k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 14 waatiw yɛrɛ colonel Asimi Goita jiginna nin jamana in kɔnɔna la Irisi jamana limanaw a y'a sɔrɔ min bɛ tali kɛ Irisiw ka faamaw an'u ka ministres bɛɛ lajɛlen kun jɔn bɛ ka jamanakuntigi furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita ale kɔnɔ yɔrɔ a kelen yɛrɛ tɛ taama in na min ye ministre damadɔ ye olu b'a nɔfɛ ministre de la défense et des anciens combattants colonel Sadio Kamara, ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop, ministre de l'économie et des finances Alfuseni Sanu jala k'a fɔ ni ministre damadɔ o bɛ jamanakuntigi nɔfɛ a ka taama in na ko k'a daminɛ pankurujigi kɛnɛ in na Asimi Goita jiginna yɔrɔ min na limanaw fo ka taa se a bɛ taa dunanjigi so min na limanaw min ye kabako kow kɔni ye maa bɛ se k'a fɔ o kɛra dɛ sabu nanzara kulobilen limanaw ka bɔ ka maa kunbɛn fo k'a jɔ k'i taatɔ lajɛ k'o de kɛra ka jamanakuntigi kunbɛn l'essor ka fɔ la a jarala k'a fɔ ka daminɛ aéroport la limanaw fo a ka hôtel la a jarala k'a fɔ lakanabaw olu kɔni ye sira fan bɛɛ lajɛlen minɛ fo ka taa se a ka dunanjigi so in ma limanaw o ma k'a la koba ye min y'a la dabalibanko ye a jarala k'a fɔ nanzaraw Irisiw de caman bɔra limanaw ka bɔlɔn min na a bɛ n'a fɔ ni jamanakuntigi bɔra Mali kɔnɔ yan maaw b'u jɔ bɔlɔn fɛ k'a kunbɛn cogo min na k'o de kɛra Irisiw ka jamana ka kunungo la i bɛ maaw ye telefɔniw de b'u bolo limanaw u bɛ ka jamanakuntigi colonel Asimi Goita bɛɛ bɛ fɛ k'a ye ɲɛ la o ye nanzaraw yɛrɛ ye bɛɛ bɛ fɛ ka ja sɔrɔ limanaw ka a ja ta i tun bɛ maaw jɔjɔlen jɛkulu kulukulu la sirabadaw la i n'a fɔ l'essor bɛ k'a fɔ cogo min na limanaw ko nin kɔni ye nin bɛ n'a fɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goita a n'a ka taamaden minnu taara Irisi jamana kan u kunbɛra ka ɲɛ nka a kɛra kunbɛli min fana ye limanaw Irisiw caman de fana kun sigilen bɛ minnu bɛ yen ni jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goita a yelen kunba kunbɛ u la sabu min yera bɔlɔn kɔnɔna la o b'o misali bɔ min ye sommet Russie Afrique limanaw ni jɛrɛba min n'a bɛna kɛ Irisi jamana ni farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a jarala k'a fɔ baaraw bɛ dayɛlɛ bi yɛrɛ min ye colonel Asimi Goita ye ale bɛna ye kɛnɛ kan limanaw ko nka colonel Asimi Goita baaraw ka ca bolo kosɛbɛ sabu a bɛna ye kɛnɛ caman kan ni maa caman bɛna ɲɔgɔn ye min bɛ tali kɛ a ka taama in o senfɛ o ye l'essor ka fɛla ye limanaw ale l'essor kelen in ka kuma la bi ko baarabila dɔ tun kan ka kɛ baarabila in a na kɛ a sonsorola k'a sababu kɛ mun ye ko bɛn kɛra ko la n'i ye jateminɛ kɛ baarakɛla dɔw bɛ yen n'u kama syndicat national des banques assurance établissement financier et commerce n'u kama ko SINABEF ani min bɛ tali kɛ fédération nationale du pétrole commerce assurance et banque n'u kama ko FENPCAB
ko olu kun kan ka tile saba baarabila dɔ daminɛ kunungo yɛrɛ nka jarila k'a fɔ tile saba baarabila in kunungo wuladayan fan fɛ syndicat fila in min b'a ɲɛma Amadou Ba olu kɔni ye hakilila ta k'a fɔ ko ka baarabila in ko ka sonsoro fɔlɔ k'a sababu kɛ kumaɲɔgɔnya mɛna u ni maa damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la minisiri min bɛ baarako ni baaradege ministre du travail et de la fonction publique min bɛ tali kɛ Fasun Kulubali ani minisiri min bɛ jagoko ni usine ko kunna Musa Alassane Diallo fo ka taa se agence nationale de la sécurité d'État ANSE général Modibo Kone limanaw a n'a ɲɔgɔnna caman ninnu de ye nin syndicat ninnu wele ka kuma u fɛ k'u bolo da u dusu kan kuma laɲini minnu b'u bolo sabu Amadou Ba yɛrɛ ka fɔ la laɲini fɛn fɛn kun b'u bolo a bɛ n'a fɔ laɲini ninnu caman kɔni tara a bɛ n'a fɔ a bɛɛ yɛrɛ tala ba la laɲini fɛn fɛn kun b'u bolo layidu taruw ye k'a fɔ ko laɲini ninnu u b'a bɛɛ wabila in u ka sonsoro fɔlɔ o de la ko fo ka se nɛgɛ kanɲɛ fu falaki ma kunna sininko n k'a fɔ ka taa tarata ka na se fo araba ma nɛgɛ kanɲɛ fu falaki waatiw ko bɛn kɛra ko la jamanaw min bɛ tali kɛ baarabila in a kɔni sonsorola fɔlɔ baarakɛlaw bɛɛ bɛ ka taa u ka baarakɛyɔrɔw la hakililajigi don lesɔr ka fɔ la Sinabef ni FENBECAB ka laɲini kun ye mun ye o de ye k'a fɔ limanaw n'i y'a lajɛ u ka baarayɔrɔ ko siraw na ani microfinance n'o ye warimaraso fitinin ninnu ye a jala k'a fɔ u ye ladilikan di dɔw yɛrɛ ma yanni décembre kalo natɔ in tile 31 cɛ ko min bɛ tali kɛ bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen n'o b'u ni groupement professionnel des pétroliers du Mali GPP olu ni ɲɔgɔn cɛ ko o ka bɔ a sira ma wa min bɛ tali kɛ fana syndicat n'o ye baarakɛlaw ka lafasalikulu ye olu bɛ syndicat baara min na o ka bonya ani baarakɛla minnu gɛnna ka bɔ baara la ni kun foyi t'a la olu ka segin ka na u ka baara kɛ ani fana n'i ye jateminɛ kɛ ko sanke n'o ye sanzu ka tajimara yɔrɔ in ye baarakɛla dɔw bɛ yen jamana k'olu fana ka hakɛw minɛnen bɛ u la fo ka taa se cakɛda dɔw bɛ yen k'o ma ko berebɛn yen fana dépôt min filɛ nin ye Tabakɔrɔ Vivo Énergie ani olu baarakɛla dɔw fana bɛ yen limanaw ko kabi u bɛ baara la u tɛ INPS la kuma tɛ AMO ma k'olu fana ka bila u ka hakɛw kɔnɔ kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ lesɔr kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko le devoir limanaw fasiri in ye ɲininkali de kɛ ko don jumɛn de min ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ayiwa kalan jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ coup d'état n'o ye fangandarakiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO ka tɔn kɔnɔna la limanaw ni ayiwa kuma fɔlen bɛ fasiridi sɛbɛn le devoir kɔnɔna la bi ayiwa kalan jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ sabu n'i y'a lajɛ limanaw jamana damadɔ de bɛ yen minnu bɛ CEDEAO kɔnɔna la bi limanaw minnu bɛ yen n'u jamana ɲɛmɔgɔw jagoya bɔra fanga la ayiwa finitigiw de bɛ a jamana ninnu kunna bi n'i y'a lajɛ Mali o ye an yɛrɛ fɛ yan limanaw min ye Laginɛ ka taa se Burkina Faso ayiwa sisan ko turu sera Niger jamana ma a jala k'a fɔ Niger kunungo araba juillet kalo tile 26 ayiwa san 2023 a jarala k'a fɔ ko finitigi dɔw kɔni jagoyara de limanaw ka min ye u ka jamana kuntigi limanaw n'o ye Mohamed Bazoum k'a fɔ a ɲɛna ko a ka fanga bila sabu ko min bɛ Niger jamana ko fɔ u ye jateminɛli caman de kɛ ko baaraw tɛ ka kɛ ka ɲɛ jamana maracogo man ɲi wa min ye lakanabaliya ye o bɛ ka wara walasa a jarala k'a fɔ fasiri n'o ye le devoir ye a ko limanaw n'i y'a lajɛ ko nin kɔni bɛ min ko fɔ nin ye politiki maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jamana ninnu mara limanaw ni kɔfɛ fanga bɛ tila ka darakiw la ko nin kɔni ye politikimaw ka dɛsɛ de dalen kɛnɛ kan wa an bɛ bɛɛ y'a min na n'o ye démocratie fanga ye ne ayiwa kuma basa ko fo ka o don ba la ko o bɛɛ y'a min filɛ n'o ye démocratie ye jamanaw démocratie k'a bɛ n'a fɔ e ko ɲɛci bɛ démocratie ko la CEDEAO jamanaw kɔnɔna la bilen wa ni fanga daraki min ni ayiwa kabi fasiri ka kuma la ko ayiwa Mohamed Bazoum ale tun bɛ finitigi ninnu tɛgɛ kɔnɔna la a jarala k'a fɔ nin kɔni bɛ ɲini ka na kɛ laada de ye coup d'état a ye jamana ninnu a ye kuma latɔn kuma porokotolen caman f'u ma kosɛbɛ Mali b'o la ayiwa Burkina Faso b'o la k'a f'u ɲɛna ko démocratie fanga u k'a bonya yɔrɔ o kɔfɛ ayiwa jamana minnu bɛ i n'a fɔ Mali ni Burkina olu kɛlen kɔ ka
u ka fanga daraki ni sɔrɔdasiw bɛ olu de jamana ɲɛmɔgɔyaw la bi limana u ye u tɛgɛ bɔ Faransi bolo yɔrɔ Faransi jigiyɔrɔ tun tɛ ale la bilen jigiyɔrɔ min sɔrɔla la o kɛra Niger jamana de yɔrɔ Mohamed Bazoum kelen ale ye tɛgɛrɛ fɔ Faransi ɲɛna k'a fɔ a ɲɛna k'a kana a sigi ale ka jamana kɔnɔ limana ko démocratie o ɲɔ ɲɛnen bɛ ale fɛ yen nka limana kuma min n'o fɔra bi a y'a kuma in a kɔ karila o fini ale fɛ sabu u ye tɛgɛ min k'a la nin kelenw maa bɛ se k'a fɔ Fasiri ka kuma la ko don nataw la olu fana bɛ se ka Mali ladege ka Burkina Faso ladege k'a fɔ ko u fana bɛ wele bila maa wɛrɛw ma min tɛ Faransi ye ka Faransi gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ jamanaw nin bɛ min ko fɔ o de k'a fɔ Faransi jamana tiɲɛ yɛrɛ la Sahel kɔnɔna la bi u bɛ sɔn k'u kɔ don Sahel yɛrɛ la bada sabu jamana kelen min kun tɔ tora n'a fɔra k'a fɔ ko Faransi jigi kun y'o ye a bɛ se k'a ka kɛlɛcɛw sigi ye n'i y'a lajɛ jamanaw finitigiw olu ka na politiki kɛnɛ kan nin cogoya la ka fangaw daraki k'u sigi jamanaw kunna ayiwa ka tila u na kan i b'a sɔrɔ jamanaden ninnu de bɛ tɛgɛrɛ fana f'u ɲɛna k'a f'u ɲɛna ko ayiwa hali k'a fɔ de u diyaɲɛ don walima u kana fanga la ko o de diyaɲɛ don jamanaden ninnu caman de b'a fɔ ayiwa ko fanga mara cogoya walima jamana ninnu caman bɛ u bɛ mara cogoya min na walima a fɔ ko démocratie ka labɛn cogoya min na ni CEDEAO yɛrɛ wulikan y'o ye kuma bɛɛ a jamanaden ninnu fanga darakira ni jamana minnu kɔnɔna la a jamanadenw caman de bɛ yen ayiwa o kɔni ta kɛn bɛ finitigiw kana fanga la u mago bɛ min na n'o y'u ka laɲiniw ye u ka se ka sabati limanaw nin kɔni ye nin bɛna kɛ laada de ye wa CEDEAO kan ka jija limanaw ka se ka u sigi k'u miiri hali Faransi yɛrɛ kɛ minnu bɛ yen ni ayiwa u kɛn bɛ ka nin jamana ninnu ka ko latɔnw la k'a fɔ fanga ka daraki k'u bɛ tila ka ɲangi wɛrɛ ta k'u sɛgɛrɛ a ka kan k'u sigi de k'u miiri kun jumɛn la ayiwa coup d'état bɛ kɛ u ka fura ɲini o la yan'u k'a fɔ coup d'état kɛlaw k'u b'u ɲangi limanaw an b'o de dabolo kan a jarala k'a fɔ ni o ma kɛ ayiwa coup d'état kɔni maa tɛ a ban waati dɔ dɛ Burema Gindo ale de ka fasiri don limanaw an y'a bɔ le devoir kɔnɔ aw n'an bɔra yen nɔ fasiriden sɛbɛn min nɔ kama ko l'indépendant limanaw l'indépendant kumana a ko min bɛ tali kɛ constitution kura ale kɔni bɛ senna ale bilala sen kan nka min ye jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni ayiwa ale ka baara bɛnnen bɛ jateminɛ ma kalata koɲɛw la o k'a ma ko COSEM coalition pour l'observation citoyenne des élections au Mali min ɲɛmɔgɔya bɛ minisiri kɔrɔ in bolo madame Boire Bintou Funɛ Samake limanaw u ye a yira bataki dɔ kɔnɔna la kunungo araba ko ayiwa sariya sunba kura min ni a bolonɔ bilala jamanakuntigi colonel Asimi Goita fɛ jamanadenw ka kalata kɔfɛ n'a kɛra sariya sunba kura ye a mɛn bɔra kalama nka u bɛ min fɔ o de ye k'a fɔ u bɛ wele bila jɛkulu min bɛ yen n'ale bɛ kalataw labɛn autorité indépendante de gestion des élections EJ limanaw ko EJ k'a lajɛ a ka ayiwa waati minnu bolodalen bɛ kalata ninnu na ani yɛlɛmani minnu bolodalen bɛ kalata koɲɛw la kalata sɛbɛn loi électorale ayiwa a ka se ka kɛ ni sariya sunba in ye walasa kalata minnu bɛna boloda don nataw la ayiwa a kana kɛ balana ko ye u la min ye COSEM ye a ko n'i y'a lajɛ k'a daminɛ kalata yani a ka se a cɛmancɛ a n'a tɛmɛnen kɔfɛ COSEM ko ale kɔni tun bɛ a ko bɛɛ lajɛlen cɛmancɛ la a ye jateminɛ kɛ a bɛɛ la fɛn fɛn tɛmɛna a ɲɛkɔrɔ a y'a bɛɛ lajɛlen wa sɔɔni yɛrɛ k'u bɛn'o kɛ gafeba ye n'o y'u ka rapport laban ye k'o bila jamanadenw ka bolo kan COSEM y'a yira k'a fɔ nka nin bɛɛ la olu ka hamina ye min ye o de ye kalata natɔw la o kana na an jamanadenw ta u tɛgɛ ma k'u bɛ wele bila autorité indépendante de gestion des élections u ka se ka waati kofɔlen minnu filɛ nin ye u ka bila sen ka joona ani yɛlɛmani minnu bolodalen don n'o ye réforme minnu ye kalata ko la u ka se ka bila kɛnɛ kan maaw ka se ka baara kɛ n'a ye joona limanaw ale kalata kelen ale constitution kelen kunkanko kibaruya la l'indépendant kɔnɔna la yɔrɔ magistrat min bɛ yen n'u k'a ma ko Cheikh Mohamed Cherif Kone ko kuma sɔn fiyewu sariya sunba ko in ma olu ye laɲini kɛ k'a fɔ ko cour constitutionnelle n k'a fɔ cour constitutionnelle yɔrɔ ale ye jaabi laban minnu bɔ ni falen tɛ se ka don o la bilen Cheikh Mohamed Cherif Kone ni magistrat don limanaw sariya dɔnbaa don an ka jamana kɔnɔ olu de y'a yira k'a fɔ ko référendum min kɛlen filɛ nin ko référendum min kɛra sariya sɔsɔ kan wa ko olu ye laɲini min kɛ cour constitutionnelle fɛ cour constitutionnelle ma sɔn ka jaabi ɲuman di olu ka laɲini ninnu ma ko
aya ni a ma ɲɛ ko Mali ye ayiwa Mali tɛ a damana jamana ye a bɛ tɔnw kɔnɔna la a bɛ CEDEAO kɔnɔ a bɛ farafina keleya tɔnba n'o ye Union africaine ye ayiwa wa bolonɔ bɛ sɛbɛnw caman na n'o ye sariyaw ye min ye Cheikh Mohamed Cherif Kone ye a ko ale bɛ a ta in ta n'a ma ɲɛnabɔ Mali kɔnɔ yan jamanaw k'a b'a ta ka taa n'a ye CEDEAO sariyaw ɲɛma a b'a ta ka taa n'a ye Union africaine o sariyaw ɲɛma u ka laɲini ninnu walasa sariya sunba kura in n'o ye constitution kura in ye jamanaw a ka bɔ a ma a ka bɔ yen pewu yɛrɛ o de ye ale ka fɛla ye aya ko u ye laɲini min kɛ cour constitutionnelle yɔrɔ cour constitutionnelle ma sɔn ka kuma ma laseli tɛ se ka kɛ bilen k'a fɔ u bɛ segin kɔ bilen u kɔni b'a ta a ko ta ka bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan pewu ka taa da jira Union africaine walima CEDEAO la u ka laɲini ye min ye o de ye constitution kura in yɛrɛ ye a ka bɔ a ma pewu kunnafoni filɛ dɛ jamanaw an ye nin bɔ fasedi sɛbɛn min n'an kama ko l'indépendant aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra ye fasedi sɛbɛn min n'an kama ko Nouvel Horizon ale kumana Nouvel Horizon y'a yira k'a fɔ l'américain ye ɲangi min ta ka ɲɛsin an ka finitigi damadɔ ma ministre min n'o bɛ an ka kɛlɛcɛw kunna colonel Sadio Kamara ka taa se chef d'état-major général de l'armée de l'air colonel Alou Boy Jara ani chef d'état-major général adjoint armée de l'air lieutenant-colonel Adama Bagayogo jamanaw ni cɛ saba ko u ye ko nɔgɔya min ye Wagner bolo ko u sera ka Wagner to yen a ka na Mali kɔnɔ a ka sinsin yan ko ni cɛ saba in de ye o baara kɛ Mali jamana ye jaabi kɛ dɛ limanaw Mali jamana ye l'américain jaabi k'a f'u ɲɛna ko u ka ni laseli minnu filɛ nin ko bagama don ka na bi mɔgɔ kan limanaw ka kuma fɔ a ma kuma min t'a jogo ye wa ko kuma min yɛrɛ bɛ yen ni a jala k'a fɔ nafa yɛrɛ tɛ a kuma la Mali gouvernement de ye nin jaabi kɛ communiqué dɔ kɔnɔna la communiqué min ni a lasera kunungo yɛrɛ min ye Abdoulaye Maïga colonel Abdoulaye Maïga gouvernement ka kuma lasela don ministre de l'administration territoriale ministre d'état limanaw a ye laseli min kɛ a ko l'américain jamana olu minnu bɛ yen ni a bɛ n'a fɔ u bɛ fɛ ka ɲinɛ dɛ l'américain jamana ko a k'i hakili to fɛn damadɔ la u ye n'u bɛ fɛ ka jalaki bɛ Wagner de kan ko Wagner ye tiɲɛnikɛla ye ko bɛ ka Mali jamana ko ministre minnu ye maa minnu jalakira k'olu de ye Wagner nati Mali kɔnɔna la yan ko u k'u hakili lajigi ka jira k'a fɔ limanaw n'i y'a lajɛ ko n'i y'a Sahel lajɛ bi jamanaw Bamanca wali min n'o waralen don ko organisation du traité de l'Atlantique du Nord n'u kama ko OTAN n'i y'a ye OTAN sera ka na Sahel jamanaw bɛɛ lajɛlen limanaw kɔnɔ ko nin kɛra l'américain ɲɛna wa l'américain yɛrɛ k'u sen bɛ nin na u bɛ baara jugu kɛ ji jukɔrɔ limanaw ka OTAN su wa u ni OTAN yɛrɛ bɛ jɛ la colonel Abdoulaye Maïga tilala k'a yira k'a fɔ bataki kɔnɔna la jamanaw ko wa u bɛ ka nin laseli minnu kɛ tan ko i bɛ se ka jamana lakanabaaw olu jalaki cogo di waati min na u ka hami de ye u bɛ fɛ k'u ka jamana lakana waati min na u hami de ye u bɛ fɛ k'u ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana ka bɔ Bamanca wale kɔnɔna la e bɛ ko o jamana dɛmɛbaa ye wa walima e bɛ kɛ o jamana o tɔɔrɔba ye k'a fɔ ko i b'o o ɲangi ko ka tila k'a fɔ k'o tɛ taama o ka bolofɛn fɛn fɛn bɛ ka jamana kɔnɔna la k'i bɛ dansigi kɛ o la ko o tɛ sɔrɔ k'olu tɛ se k'u bolo da o kan ko hali ni maa min bɛ yen ni i tɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ i kan k'i da de ko l'américain jamana k'a dɔn k'a fɔ bi Mali jamana bɛ k'a yɛrɛ ɲini ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la ni u tɛ se ka dɛmɛ kɛ o siratigɛ la u kan'a fɔ k'u bɛna jamanadenw hakilila yɛlɛma walima k'u bɛ minnu bɛ jamana baara la jamana lakanani baara la k'u bɛ bagabagali wale ta ka ɲɛsin u ma k'u bɔ u ka laɲini kan min ye gouvernement ka communiqué ye jamanaw a bɛ taa nin sira ninnu de fɛ ko bi u bɛ min fɔ jamanadenw ye gouvernement de ye nin kuma fɔ jamanadenw k'u hakili sigi u ka ko la l'américain jamana kɔni bɛ laɲini dɔ de kɔnɔ laɲini dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ka Mali yɛrɛ ka basigibaliya don a kɔnɔna la o dun Mali jamana ko ale tɛna sigi k'o lajɛ sabu n'i y'a lajɛ Libi cira limanaw Bamanci minnu bɔra Libi olu de nana Sahel fa dɛbɛdɛbɛ limanaw ka Mali jamana fana ka na Bamanca wale wara an fɛ yan nɔ halisa o sen tɛ ka dabila n'a fɔra k'a fɔ o jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛ ɲini o ka se ka lakanabaliya ka se ka bɔ yen o l'américain jamana kelenw k'olu bɛ dankari kɛ u b'a fɔ k'u bɛ tila ka jatigɛ wale ta ka ɲɛsin o finitigi kelenw ma limanaw ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ
adamadenya hakɛ u bɛ ka mun lafasa dɛ olu lamɛrikɛn jamana fana bɛ ka i se tereke o de kan Choguel fana bolibaatɔ limanaw ale fana ye ba don nin kuma in na sabu Choguel y'a fɔ a ka page min n'o ye Twitter ye a ko lamɛrikɛnw ye ɲangi min ta ka ɲɛsin an ka finitigi saba in ma colonel Sadio Camara ministre de la défense des anciens combattants général Aliu Boyi Jara colonel Adama Bagayogo limanaw ko ɲangi ninnu ko nin tɛna Mali jamanadenw k'a fɔ de ko ka k'u ɲinɛ u ka hakilila kɔ n'o de u ka finitigiw lafasali ye nin tɛna malidenw ɲinɛ o kɔ dɛ wa refondation n'o ye jamana jɔli ye nin tɛna Mali jamanadenw ɲinɛ o kɔ wa ko dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛ an ka finitigiw ye le serment ale bɛ kuma in dafa sabu serment y'a jira k'a fɔ ko yɛrɛwolo debout sur les remparts a bɛ n'a fɔ ale yɔrɔ nin jɛkulu in kɔni olu ɲɛ tɛnɛ ye maa ye maa min bɛ n'o bɛ fɛ ka dankari kɛ Mali jamana na o de la Faransi tɛmɛnen kɔfɛ MINUSMA tɛmɛnen kɔfɛ a ko yɛrɛwolo debout sur les remparts tɛ fɛ ka i ɲɛsin lamɛrikɛn jamana ma wa o de ye ɲininkali ye o la Fasiri n'o ye le serment ye a ko États-Unis a ye ɲangi min ta ka ɲɛsin anw ka finitigi saba ma k'a f'u ɲɛna ko u bololaminɛnw u tɛgɛ tɛ se ka da u kan u ka wari minnu bɛ lamɛrikɛnw ka bankiw kɔnɔna la u tɛgɛ tɛ se ka da u kan wa hali k'a fɔ de u kana sɔn fiyewu k'u bɛ taama hakilila ta k'u bɛ taa lamɛrikɛn jamana kɔnɔna la limanaw ni ɲangi minnu kɛlen filɛ yɛrɛwolo debout sur les remparts ale kɔni laadala ni nin ɲɔgɔnna kunnafoniw tara ka ɲɛsin jamana ma u bɛ wuli k'u ka fɛla yira a jala k'a fɔ tarata tɛmɛnen in na u ye kunnafonidilaw wele u ka jabala la k'a fɔ ko ayiwa min ye lamɛrikɛnw ye ko u bɛ ka nin waleya minnu kɛ k'u ka ɲinɛ nin waleya ninnu kɔ sabu nin tɛna foyi bɔ Mali jamanadenw ka wulikajɔ la ka ɲɛsin u ka finitigiw ma k'u lafasa yɛrɛwolo debout sur les remparts ko lamɛrikɛn jamana u k'a dɔn k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ u bɛ basigibaliya don a kɔnɔna la Mali jamanadenw tɛna sigi k'u layɛ fiyewu wa ko k'u labɛnnen tɛ fiyewu hali n'a sɔrɔ la dɔ ma fɔ a la yɛrɛwolo debout sur les remparts ko ale bɛna wele bɛna farafinna sifinnaka bɛɛ lajɛlen ma ni lamɛrikɛnw ma sabali ka Mali to a damana ayiwa u ka lasigiden fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ farafinna jamanaw kɔnɔ u bɛ wele bila sifinnakaw mɛn ma bɛɛ ka t'i jɔ u ka lasigiden ninnu da la k'a f'u ɲɛna u bɛ wale jugu min na nin ye n'o de ye ka farafin jamanaw ka siran don o kɔnɔna la ka bagabali wɛrɛ k'u b'a f'u ɲɛna u ka t'u jɔ u ka lasigiden ninnu da la limanaw ko baara min bɛ ka kɛ u fɛ a man di u ye o de ye kuma yɛrɛ kolomayɔrɔ ye limanaw Nouvel Horizon ani le serment olu bɛ ɲɔgɔn dafa aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasidi sɛbɛn min na kama ko le challenger limanaw challenger y'a jira k'a fɔ an ka sariya dɔnbaa dɔ n'o ye bâtonnier à l'ordre des avocats du Mali maître Ousmane Bele kumana sariyatigiw fɛ a ko min bɛ tali kɛ cour d'appel ale ɲɛmɔgɔba ani a procureur général min n'o sigira o senfɛ min ye maître Ousmane Bele Traoré a ye kuma ta limanaw a ye kuma min kɛ a y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛsin a yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw n'o ye sariyatigiw ma kuma min kɔnɔna la limanaw yɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ hakililajigin don maître Fanta Sila yɔrɔ ale ka kuma dɔw bɛ yen a ko n'i y'a lajɛ limanaw ko magistrat kɔni bɛ se ka to a yɛrɛ ye a ka baara bɛɛ kɛ sira bɛɛ kan nka limanaw ko wari mana ɲɛsin magistrat ma o b'a bɔ a dabolo kan dɛ o nin kɛra Fanta ale ye bâtonnier kɔrɔba ye limanaw a ye nin kuma fɔ a bɛ n'a fɔ min ye maître fɛn damadɔ bɛ yen u man ka ɲinɛ o kɔ o de ye min ye limanaw o de k'a fɔ sariya baara n'i y'a lajɛ démocratie yɛrɛ sigin bɛ ni jɔsen b'a la o ye sariya baarakɛlaw ye o de la maître Ousmane Bele Traoré a ko sariya ka bɔ sariyatigiw yɔrɔ ka jamanadenw mago ɲɛ o ye u ka haminaba dɔ ye nka ko fɛn dɔ bɛ yen bi limanaw k'a fɔ sariya dɔnbaw bi na réseaux sociaux ko tile in na i b'a sɔrɔ sariya dɔnbaw yɛrɛ de bɛ taa u sigi réseaux sociaux kan k'a fɔ ko n ye nin kɛ walima n ma nin kɛ wa dɔ bɛ dɔ la yɛrɛ ko a dɔw yɛrɛ bɛ manja de hukumu kɔnɔ k'u yɛrɛ manja jamanadenw ye k'a sɔrɔ dun sariya maa min bɛ sariya baara la a mago tɛ yɛrɛ manja la e ka baara maaw de b'a ye k'a fɔ karisa baara ka ɲi nka k'a fɔ de ka taa réseaux sociaux kan n ye nin kɛ n ye karisa minɛ walima n ye karisa kɛ tan n yɛrɛ ye nin kɛ maître Ousmane Bele Traoré ko sariya tigilamaw man ka ye nin kulu ninnu kɔnɔna la fiyewu ko sariya baarakɛlaw
ayiwa fɛn min kan ka k'u taabolo ye u man ka ayiwa fɛn fɛn ko mana kɛ cogo o cogo u man ka ayiwa jɔrɔ kow ɲɛma sabu u kan k'u jɔ kelen k'u jɔ k'u tilen ayiwa sariya mana na cogo o cogo k'a tigɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o de y'u ka kalenkan ye maître Ousmane B Traoré ordre des avocats du Mali a b'o kɔnɔna la ko ayiwa sariya ye fɛn min ye limanaw a man ka kɛ k'a fɔ de ni don min ye n ja walima ni n wulila ka bɔ sunɔgɔ la hakilila min bɛ n na n bɛ taa ni o sira ye k'a sɔrɔ dun limanaw e bɛ jɔyɔrɔ min na maa bɛ se k'a fɔ ayiwa a tɛ di bɛɛ lajɛlen ma n'a fɔra k'a fɔ e y'o kɛ kulonkɛfɛn ye ka dɔ fisaya dɔ ye dɔ bɛ dɔ la i bɛ dankari kɛ i yɛrɛ ka jamana hali baara min n'o kalifalen b'i la i b'o lanɔgɔ maître Ousmane B Traoré ko o t'olu ka hamina ye min ye ayiwa bâtonnier du Mali a ye nin kuma fɔ ko sariyatigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier président de la cour d'appel ani procureur général limanaw a ye nin cikan in lase olu de ma a ye nin bɔ le challenger kɔnɔ limanaw aw bonya b'a la. An b'a kuncɛ teliyala limanaw waati n'a ka waati k'a yira k'a fɔ min ye an ka bololandolatana minnu bɛ yen ni olu si tɛ tɛmɛ san 16 kan U16 a jirala k'a fɔ limanaw min bɛ tali kɛ minnu taara jɔnjo ta Afro Basket U16 musomaninw de ko don limanaw ko u nana faso la u kɔni kunbɛra min bɛ gouvernement ɲɛma fɛ premier ministre Choguel Kokala Mayiga tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 25 limanaw bonya bɛɛ lajɛlen tara ka u sɛgɛrɛ o kɛra aéroport international président Modibo Keita a jirala k'a fɔ minnu taara faso kumabɔ n'o y'an ka musomanin ninnu ye minnu si tɛ tɛmɛ san 16 kan bololandolatan hukumu kɔnɔna la limanaw ko an ka bololandolatan ninnu kɔni ye faso u y'a kunna wolo diɲɛ ɲɛfɛ Afro Basket kalo tile 22 tɛmɛnen hakilila jiginna limanaw nin ye siɲɛ 8nan yɛrɛ ye an ka ndolatana ninnu limanaw u bɛ na ni jɔnjɔ ye siɲɛ 8nan min filɛ nin ye a jirala k'a fɔ bololandolatan min n'u y'o kɛ limanaw a kɛra jija sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o la ko jamanakuntigi yɛrɛ ye folikan n'o ye colonel Asimi Goita ye limanaw ka ɲɛsin an ka nin bololandolatana ninnu ma ko jamanadenw bɛɛ lajɛlen b'u disi gosi n'u ye bi limanaw e ko an t'a bila yan e ko welewele an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la ni ala sɔnna ko sini baara tɛ yen an na ɲɔgɔn sɔrɔ a dɔgɔkun wɛrɛ gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye